sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye. VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Jumadon septembre kalo tile 22 sanba 2023 an bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san yɛlɛma la bi. Aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila aw ka tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Bakurunba minnu b'an bolo bi sɔgɔmada in na o de ye ninnu ye. Guinée jamana furancɛ fanga ɲɛma colonel Mamadi Doumbouya ale ye ɲɛfɔli kɛ alamisa don diɲɛ keleya tɔnba Nations Unies ye min yɛrɛ senfɛ a bɛ finitigilakaw olu ka fanga dafiriw kɔkɔrɔma don. Bakurunba filanan Senegal jamana ɲɛma Macky Sall ale ye ɲɛfɔli kɛ fana alamisa don k'a fɔ ko fɛn min ye fɔkabɛn ye halisa o bɛ se ka kɛ Niger jamana ko bina kun kan min yɛrɛ la fanga dafiri kɛra yen nɔ a bɛ kalo 2 bɔ. Bakurunba sabanan an bɛ taa Bamako min yɛrɛ la meriba Meri Adama Sangare ale seginna kokura ka taa kaso kɔnɔ ka sababuya kɛ k'a fɔ k'a sen bɛ yuruguyurugu dɔw la min ye terɛnko binakun ye Bamako pankudun jigiyɔrɔ dafɛlaw la. Bakurunba labana minisiri kɔrɔ Amadou Koita min ni ale yɛrɛ sen bɛ jɛkulu la min yɛrɛ la politiki tɔnw olu faralen don ɲɔgɔn kan walasa ka furancɛ fanga kokɔrɔma dun ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye o jɛkulu in ka tɛgɛnɔbila sɛbɛnna min waliyara politiki tɔn 20 bɔɲɔngo fɛ. Aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila VOA tabalen kunnafonidi kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ taa Lagine min yɛrɛ la yen furancɛ fanga ɲɛma colonel Mamadi Doumbouya ale ye ɲɛfɔli kɛ alamisa don diɲɛ keleya tɔnba Nations Unies ye k'a fɔ ko fɛn min ye finitigilakaw ka fanga dafiri ye ko o kan ka kokɔrɔma don ka sababuya kɛ falajɛw ka taabolo min bɛ farafina kɔnɔ ko olu tɛ taabolo ɲumanw ye. An ka yen jamana ɲɛma Doumbouya lamɛn diɲɛ keleya tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔnyeba kɛnɛ kan. Épidémie de coup d'État en Afrique. Après celle de la Covid-19, le continent est frappé par celle des puts militaires. Fanga dafiri walankatalen farafina covid muranganya kɔfɛ farafina gun sardasiw ka fanga dafiri o de firila a kan kɛrɛnkɛrɛnya farafina jamanaw la tubabukan bɛ fɔ yɔrɔ minnu na sahara cɛncɛn fuga worodugu yanfan na wa bɛɛ ni waleya in kɔn ka tila k'an ɲangi tuguni wa a kɛra baranako ye u bolo fɛnɛ. Mais j'ai envie de dire que la communauté internationale doit avoir l'honnêteté et la correction de ne pas se contenter de dénoncer. Ni waleya in ni mɔgɔ caman tun hakili la k'a fɔ ko ale kɔni banna nka ne bɛ fɛ k'a fɔ ko duniya seleke naani bunakun ye ko u kan ka tiɲɛ yɛrɛ la ani tigitigiya la k'a dɔn k'a fɔ ko kana fanga dafiri kɔlɔlɔ dɔrɔn kɔn nka u k'u ɲɛsin fɛnɛ waleya minnu fɛnɛ bɛ na ni fanga dafiri ye. Et pour traiter le mal, mesdames et messieurs, il faut s'intéresser aux causes racines. Le putschiste n'est pas seulement celui qui prend les armes, qui renverse un régime. Fanga dafiriw n'i y'a ye a cayara farafina ni san laban ninnu na o sirilen bɛ kun caman de la minnu ka dun kosɛbɛ yasa i ka se ka gɛlɛya furakɛ balimakɛw ani balimamusow i kan ka k'i ɲɛsin waleya minnu bɛna ni gɛlɛya ye. Fanga dafirila ale tɛ mɔgɔ ye dɔrɔn mɔgɔ min bɛ maramafɛn ta ka fanga dafiri n bɛ fɛ a ka to hakili la ko minnu ye fanga dafirila yɛrɛ yɛrɛ ye wa minnu fɛnɛ fanga dafirila minnu ka can kosɛbɛ minnu ni ɲangili fosi tɛ ta ka ɲɛsin u ma o ye mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ tunamuni kɛ minnu b'u dogo nanbara kɔfɛ minnu bɛ jamana sigi kan ni o ye constitution ye ko o bayɛlɛma yasa ka to bada fanga la minnu de ye mɔgɔ minnu ni u ka finikan jɛmalama b'u la olu de bɛ ko sariya yɛlɛma ko tagacogo kɔnɔna la yasa ka se ka fanga nunjuru minɛ minnu de ye fanga dafirila yɛrɛ minnu ka can kosɛbɛ. Nous pensons que les transitions qui sont en cours en Afrique sont dues à plusieurs facteurs parmi lesquels on peut citer les promesses non tenues. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la.
ka kɛɲɛ ni yurukuyuruku kɛlɛli ye ka bɔ Mali kɔnɔ. Bamako meriba meri Adama Sangare ale seginna kokura ka taa kaso la min yɛrɛ la jalakiw binnen do a kan k'a fɔ k'a sen bɛ yurukuyuruku la min ye pankurunjigi kɛnɛ ye olu koɲɛw la. Mariam Kuyate bi caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Jamana sɔrɔko ni wariko ɲɛmɔgɔyaso ye wele bila Bamako maire ɲɛmaaba ma Adama Sangare. A welela dugukoloko kuma dɔ nɔfɛ n'o ye zone aéroportuaire ye. Bamako pankurunjigi kɛnɛ ka kɛnɛba min bɛ yen ko dugukolo dɔw tigɛtigɛla ni k'u feere. Ni waati in kɔni na Adama Sangare ale kɔni lasagolen do Bamako kura kasobonba la MCA yani sɛgɛsɛgɛliw olu ka kuncɛ. Ka kɔn Adama Sangare ɲɛ ni koɲa in na maa damadɔ datugulen do kasobonba la ni waati in na. Kalabankɔrɔ sous-préfet kɔrɔ Da Keita ale sen b'o la. Suleman Daɲɔ commune 6 maire kɔrɔ ani u jɛɲɔgɔn caman minnu da bɛ nin ko in na. Ni sɛbɛn min dayɛlɛlen filɛ zone aéroportuaire koɲaw kan jamana sɔrɔko ni wariko ɲɛmɔgɔyaso fɛ a ko bɛ senna a mɛnna. U kalikan do k'u na fu siri yurukuyuruku ani dunko juguya waliyaw bɛɛ lajɛlen na Mali jamana kɔnɔ. Ministre min bɛ sariya ko kunna yamaruya dilen do a ma k'a ka jɛkulu sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ zone aéroportuaire koɲaw kan. Maa minnu ye dugukolo sɔrɔ a yɔrɔ kofɔli na a dil'u ma ni sɛbɛn jumɛn ye. Maa jɔnni kelen ye a dugukolo feere u ma. So minnu jɔlen do nafolo hakɛ joli de dola a da fɛ. Nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna a bɛ waati bɔ. Min yɛrɛ senfɛ tɛgɛsela ka kɛ maa caman na fo ka taa se Bamako maire ɲɛmaaba yɛrɛ ma Adama Sangare. A yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ senna sabula maaw bɛ yen nɔ minnu bɛ ka ɲini siga kelen do minnu ma n'o ye maire baarakɛla maa dɔw ye. Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Niger jamana kan fanga dafirinbagaw ye lase kɛ jabaranu na k'a fɔ ko u bɛna kulu dɔ bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka se ka musakako yurukuyuruku ka olu kɛlɛ u ka jamana kɔnɔ. Ni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa furuba hakɛ minnu yurukuyurukura ka se ka tɛgɛ kɛ olu kan. O waati kelen in na an ye kunnafoniya dɔw lasɔrɔ k'a fɔ ko minisiri kɔrɔ dɔw olu taara kaso la minnu yɛrɛ ka so kun jate minɛlen do kosɛbɛ. Ka bɔ Ɲame an ka lasigiden Mahamud Kaba Jakite bi caman fɔ an ɲɛna nin kunnafoniya in na. Le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie ɲɛma ye a yamaruya ko ka cakɛda sigi sen kan min na yurukuyuruku kɛlɛ. Économique, financière et fiscale. Nin cakɛda in bangeli kun tɛ dɔgɛrɛ ye ko walasa ka fu siri jamana nafolo suɲɛninba la wa ko maa o maa ye baara kɛ jamana ka cakɛdaw la ka tɛmɛ bɛɛ nɔ bi se ka minɛ wagati nataw la. An ka colonel major Abdrahman Amadou Lamɛn ale ye CNSP ka laselibaga ye. La création de cette commission matérialise ni cakɛda in bangera ka layidu jaabi min tara jamana ɲɛma général Tchani fɛ a ka laseli sen fɛ juillet kalo 28 tɛmɛlen ni o tun ye ka dansigi jamana nafolo yurukuyurukuli ani maracogo juguw la. Et la mauvaise gouvernance. Colonel major Abdrahman Amadou ko général Tchani ye yamaruya ani fanga bɛɛ lajɛlen di nin cakɛda kura in ma walasa ka a ka baara kɛ lafiya ni hɔrɔnya kɔnɔ. Wa ko jamana ka nafolo fɛn o fɛn ŋanamuna ka tɛmɛ bɛɛ n'a lasigi ala tɛmɛ. La commission dispose de tous les pouvoirs nécessaires pour mettre en yamaruya sugu bɛɛ dira ni cakɛda in ma CNSP ani gouvernement fɛ walasa ka yurukuyuruku kɛlɛ sariya ani tilennenya kɔnɔna na. Ni cakɛda in ye jamana kɔnɔdenw ka laɲini de ye min na to tilennenya na kɛ. A ka baara kunba ye jamana ka fɛn o fɛn walima wari o wari suɲɛna galon kan o bɛɛ kala ko segi faso. Pour mission principale le recouvrement de tous les biens publics illégalement acquis et ou détournés. Nin commission de lutte contre la délinquance financière bangeli kuma bɛ ka fɔ wagati min o kuma kelen na jamana marabaga kuraw tun bɛ minɛliw la kabini kunu a fɔra kunnafoni di sɛbɛn dɔw fɛ ko gouvernement kɔrɔ minisiri dɔw ni u tun bɛ sɔrdasiw bolo jamana soba la bilara ka taga kasobonw la. Maa fɔlɔ kɔnɔko minisiri kɔrɔ Hama Adamu Sule ko o bilalen bɛ kolo kasobonba la. Hamad Jidud nafoloko minisiri kɔrɔ ko o kɛlen bɛ ka datugu Sayi kasobonba la. Fumakoyi Gado ni ale ye Mohamed Bazoum ka politiki tɔn PNDS ɲɛma ye ani ɲɛmakɔrɔ in ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o datugulen bɛ Ɲame kasobonba la ka sɔrɔ kunnafoni dɔw y'a yira ko o cɛ in bananen bɛ nin wagati in na. Nga min ye maa caman dabali ban o ye sani Mahamadu Isufu fana datugunin ko ye Filenge kasobonba la. Sabula sani ye jamana ɲɛmakɔrɔ Isufu Mahamadu denkɛ ye wa ale de tun ye tajiko minisiriso ɲɛma ye. A tun bɛ maa caman kɔnɔ yɛrɛ ko jamana ɲɛmakɔrɔ Isufu Mahamadu ni CNSP tun bolo bi ɲɔgɔn bolo
ni sani isufu ka minɛli sɛmɛntiyara CNSP fɛ o n'a yira ko sika be sɔrɔdasi nunu ni Mahamadu Isufu ka bɛnko la ɲiningali kelen min be maaw da nin wagati na ko yala jɔn na kɛ nin cakɛda kura in ni a sigira sen kan yurukuyuruku kɛlɛli kama o ɲɛmaa ye. Mahamud Kabajakite pour VOA Bambara, Niamey, Niger. halsa ka kɛ ni Niger jamana binakun ye fɛn min ye Senegal jamana ɲɛma Macky Sall ye ale fana ye ɲɛfɔli kɛ alamisa don k'a fɔ ko halsa fɔ ka bɛn be se ka kɛ Niger ko kun kan kumana mina fanga dafiri waleyara yen nɔ a bi kalo 2 bɔ. Mariam Traoré bi ɲɛfɔli kɛ. Farafina kilebiyanfan jamanaw tɔgɔla tɔnba min be n'a be wele ko Organisation des États Ouest Africains nanzarakan na ni Senegal jamana bɛ o tɔn kɔnɔ. Tun ye kangaridakanw di kabiri juwe kalo tile 30 ka taa Niger jamana finitigiw ma minnu bɛ fanga kunna k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ baara dɔw latigɛ finitigi kunda walasa ka se ka jamanatigi Basum lasegin ka na fanga kunna Niger jamana kɔnɔ. O tun y'a lase k'a don ani fɛɛrɛ minnu bɛna tigɛ walasa ka se ka ni wulikajɔ in sabati hakilinaw bɛɛ lajɛlen tun jalatigɛra ka ban ko min senfɛ u tun bɔra ni sira kura wɛrɛw ye min bɛna kɛ sigi ka kuma ye cideyankulu ka sira fɛ ni o ye voie diplomatique ye ka ta o waati ma ka se sisan ma jɛkulu in kɔni mankan sumalen don. N jigi b'a kan k'a fɔ ko siraw bɛna sɔrɔ walasa ka se ka nin wulikajɔ ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen natigɛ ni ka ni gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ yen. N b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko a siratigɛw bɛ se ka sɔrɔ hali bi walasa ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ a kuɲɛ kan n'o bɛ se ka wolo taabolo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɔrɔli la. Senegal jamanatigi Macky Sall ye min fara a kan a ka kumaɲɔgɔnyaw senfɛ ni nanzarala kunnafoni disow ye n'o ye RFI ani France 24 ye. O senfɛ a ye welewele kan bila ka taa finitigiw ma minnu bɛ fanga kunna k'u kana taabolo si kɛ min bɛna olu jagoya ni k'u puse ka hakilina dɔw ta ka taa finitigiw ka wulikajɔ o fan fɛ. A ko o hakilina laban minnu ni olu bɛna sɔn ka sigi sen ka finitigi kunda tɛna se ka sira sɔrɔ baw a taa siraw bɛɛ lajɛlen fanga dɔgɔyalen don. A ye min fara a kan a ka ni kunnafoni di senfɛ duniya keleya tɔnba Nations Unies ka san ladala lajɛrɛ Assemblée Générale kɛnɛ kan New York kaw fɛ. A ko n b'a dɔn k'a fɔ ko Nigeria ni o jamanatigi ye Bola Tinubu ye y'a sinsin a kan ka ɲɛsin sɔrɔ yiriwali jamakuluba ma ni o ye communauté économique ye farafina gunkana kilebiyanfan jamanaw tɔgɔ la n'o ye CEDEAO ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ɲini walasa ka se ka sira lajɛlenw sɔrɔ kumaɲɔgɔnya sira fɛ ni o ye voie diplomatique ye. Jamanatigi Macky Sall a ye min fara kan. Laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra Colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrɔdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni mun ye? A ma fɔ ka taa marifa ta, a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn. Aw sigilen don k'aw ba kun. Fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de. Yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ. Fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye Colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrɔdasiw ka kuma lase soba ye. U ka ca ni politiki ɲɛma 20 ye minnu ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan na ka kɛ ni bɛn ni kelenya ye Mali kɔnɔ kumana min na basigibaliya waralen don. Ni bɛnkan ye tɛgɛnɔbila sɛbɛn kɛra septembre kalo tile 15 an ka lasigiden Mariam Kuyate ale ye ɲiningali damadɔw kɛ minisiri kɔrɔ Amadu Koyita la min ni ale yɛrɛ sen bɛ jɛkulu la jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan politiki ko binakun kan walasa ka furancɛ fanga kokɔrɔma du. A bɛ caman fɔ an ɲɛna u ka nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn in kun kan. Amadu Goita an ka foli b'i ye i ni ce an ka wele jaabi la i tɛ maa dogolen ye bilen sabula i ye premier ministriya kɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ i ye jɔyɔrɔ caman fɛnɛ fa politiki tɔn min bɛ wele ko cadre des partis politiques i ye o tɔnden fɛnɛ ye ayiwa aw ye welekan dɔ bila min yɛrɛ sen fɛ a y'aw boronɔ bila bɛnkan sɛbɛn la min bɛ hɛrɛ ni sabati ko fɔ n'an ko a ma ko pacte pour la paix et la stabilité a y'aw boronɔ bila o bɛnkan sɛbɛn na kun jumɛn kama. Balamuso k'i fo k'i waleɲuman dɔn lundi do septembre kalo tile 18 2023 parti politique caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'a lajɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na pour que ka dɛmɛ lase an ka jamana ma bɛɛ b'a dɔn depuis septembre kalo jɔra gɛlɛya caman y'an ka jamana sɔrɔ attaques bɛ ka caya civiliw tɛ to
militaire caman binna déplacé caman yera nord ani centre o kelen parti politiquew ka baara tɛ foyi ye jamana kɔnɔ n'o ye ka hakilina ni miirinaw kɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na o de la parti politiquew ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen a hakilina bɔra URD de la ni Mali ko nana a ka kan an ka wuli k'an jɔ surtout an minnu ye parti politiquew ye ni Mali ye wele bila ma a ka kan an ka Mali ka wele la jaabi an nana o wele de jaabi an nana fasoko kɛnɛ de kan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ min fana na an ye déclaration ba dɔ kɛ n'a bɛ fɔ ma appel des partis politiques pour la paix et la stabilité au Mali welekan dɔ parti politique ka welekan basigi bɛna jamana kɔnɔ cogo min na bɛɛ bɛna jamana kɔnɔ cogo min na. Aw ka kumalasew bɛɛ lajɛlen kɔ yala aw bɛna fɛlɛ dɔw sigi sen kan min b'a to jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fagaliba min bɛ ka kɛ cɛgɛlɛya min bɛ soldasiw ni sema jɛkuluw cɛ o bɛ se ka lasa cogo min na wa. An bɛna ɲɔgɔn ye tuguni déclaration kɔfɛ ka plan d'action dɔ kɛ an bɛ se ka proposition kɛ cogo min na min b'a to kɛlɛ min wulilen don an ka jamana kɔnɔ nɔgɔya bɛ se ka k'a la cogo min na an ye an ka weleli kɔnɔna na fana an y'a yira k'a fɔ an ka dɛmɛ bɛ an ka sɔrɔsiw yɔrɔ an ye tasi bila lase fana civil ni sɔrɔsi minnu tanyana k'a daminɛ bato min atakera ka se kan minnu fana atakera Banba Burɛmu Gawo Lere ani déplacé minnu fana caman yera Baɲangara mara la an y'a ɲini Ala fɛ minnu banana Ala ka se ka nɔgɔya k'u ye k'a ɲini fana mouvement signataires fɛ n'o ye SEMA ye olu min ye accord d'Alger signé accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger an y'a ye o fana wulila ka marifa ta k'a fɔ k'u sen donna kɛlɛ la an y'a ɲini u fɛ nimisa foyi tɛ bunadamaden na fo n'i y'i yɛrɛ bila kɛlɛ kɔnɔna na o la an y'a ɲini u fɛ u ka marifa bila u ka sen ka na négociation na gouvernement tun ye wele bila u ma tuma dɔ la ministre de la réconciliation k'a fɔ k'u kana kɔn ɲɔgɔn ye Mali ni y'an bɛɛ de ta ye dès l'instant on a accord signé accord yɛrɛ principe 4 min bɛ yen nɔ n'o ye mun ye n'a fɔra ko min tɛ se ka négocier n'o ye Mali ka souveraineté n'o ye Mali ka intégrité territoriale ye n'o ye Mali ka unité n'o ye la forme laïque républicaine donc n'o aw signera fo ka ban olu mouvement signataire yɛrɛ de bɛ transition nana u bɛ transition organe bɛɛ kɔnɔ u bɛ gouvernement kɔnɔ u bɛ CNT kɔnɔ u bɛ direction caman na donc o de la an y'a ɲini u fɛ u ka marifa bila u ka na an ka sigi ka kuma Mali ye anw bɛɛ de ta ye an k'a dɔn jugu kelen min b'an na o ye terroriste ye minnu nana k'a fɔ k'u bɛna jagoya diinɛ dɔ sigi an kan bɛɛ b'a dɔn an ka jamana ye diinɛ jamana de ye silamɛya 100 o 100 maa 95 bɛ t'o la ani chrétien a bɛ kɛ basigi kɔnɔna na a bɛ kɛ bɛn kɔnɔna na. Ayiwa politiki tɔn jɛkuluw cɛla majorité bɛ yen i n'a fɔ opposition nin bɛnkan sɛbɛn min filɛ a bɛ politiki tɔn jɛkuluw bɛɛ lajɛlen de kofɔ tali a kɛrɛnkɛrɛnnen don wa. Opposition ko t'a la majorité ko t'a la ni ɲɔgɔnye kɛra appel patriotique de ni ɲɔgɔnye kɛra fasoko de parce que n'i y'a mɛn politique o b'a sɔrɔ jamana de bɛ yen n'i y'a mɛn politique o b'a sɔrɔ basigi de bɛ ka jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn politique o b'a sɔrɔ bɛn de bɛ ka jamana kɔnɔ donc an y'o de ye parti caman tun bɛ yen minnu ma se ka na fana k'a f'u ye k'a fɔ liste dayɛlɛlen don ale bi URD siège la u bɛ se ka tɛmɛ ka taa signer an ka fara ɲɔgɔn kan parti politique société civile autorité an bɛɛ de ka fara parce que nin ye Maliko de n'an ma wuli k'an jɔ bi ani an ye min fana condamné an y'a ye ni attaques bɛɛ kɛra organisation sous-régionale minnu bɛ yen CEDEAO Union africaine Union européenne Nations unies a si ma condamnation kɛ an ma se k'o faamuya nka bamananw ko ne bolo funda bɛ da tigi de kɔrɔ o la maliyɛnw an ka wuli k'an jɔ sango ni waati sera an ka fara ɲɔgɔn kan waati sera an ka se ka kɛ i n'a fɔ cɛ kelen den pour que an bɛ se ka Mali bɔ gɛlɛya kɔnɔna na. Amadu Goyita an ka foli b'i ye i ni ce an ka wele jaabi la. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn merci. Nin tun ye minisiri kɔrɔ Amadu Koyita ye min ɲiningara Mariam Kuyate fɛ. Sanpɛrɛn, fatɔkɛ walima fɛn sekin olu ye yaala fura tɔgɔw ye minnu b'a la ka san kosɛbɛ bobo julaso kɔnɔ. Nin dugu kofɔlen in na maa caman kɛlen don ka dɔgɔtɔrɔsolataw jɔ ka sababuya kɛ nin yaala fura ninnu matarafali ye min yɛrɛ kɔlɔlɔw yelen don kosɛbɛ an bɛ don min na i ko bi. An ka lasigiden Alidu Wederawogo ale ye ɲininiw kɛ nin kun kan. An bɛ yɔrɔ min ten o ye Bobo Julaso boulevard da ye ka taa Faranka 5 ba fan fɛ musow sigilen don salatitigiw bɛ yen situmotigiw bɛ yen nanfɛntigiw bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yuguyugu feere olu kɔrɔ
caman sigilen don ni carton ye fulaw fafanin baara olu carton fila feerela ninnu o b'o wele ko pharmacie par terre yan n'i sera fila sugu bɛɛ bɛ yen sanpɛrɛn cɛkɔrɔba dɛmɛdɛmɛ musokɔrɔba ka balon tan bana seegi ale ni couleur fila ni y'a ɲɔgɔnnaw ye. sanpɛrɛn ni fasadimi fila lo ni dɔ bɛ ni yɔrɔ sumana ni a fari mu to ka dimi a yɛrɛ ma tan k'a to komi koro ji lo wala a b'o ta ni sanpɛrɛn ta na a b'o nɔgɔya. min kumana ten sisan o ye fila feerela le ye a ma sɔn k'a tɔgɔ fɔ an ye a tile kelen a ma dɔgɔtɔrɔ kalan kɛ menuisier kɔrɔ yɛrɛ lo nka a bɛ dɔgɔtɔrɔ kan lo fɔ. dɔ ye 20 miligram ye dɔ ye 50 miligram ye dɔ ye 150 miligram ye dɔ ye 500 miligram ye dɔ ye yɛrɛ 300 miligram de bon sisan mais n'i t'a lɔn nin dɔw bɛ se ka taa 500 miligram ta nin feere ma n'i y'a ɲininka b'a fɔ k'i b'a ta den fila ok 500 miligram ma kan ka ta den fila ale kan i b'a ta sɔgɔma kelen tile fɛ kelen wula fɛ kelen mais n'i y'a ta fana ni asir b'a la nin i bɛ ji min caman o ye kelen ye mais ni asir taara nin e ba man ka dumuni dɔɔni kɛ i bɛ sɔrɔ k'a ta voilà bon 500 miligram fana a dɔw bɛ n'a asir fana sera 150 ma ni tile nin ka farin i t'a ta. Bobo Julaso kɔni ni bana ma juguya k'a se f'i bɛ taga sayɔrɔ la o tigi dɔgɔtɔrɔso ɲinini ye bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'a ka bana ɲɛlɔ a yɛrɛ ma ka taa ka fila san a yɛrɛ ma walima ka se o dɔgɔtɔrɔ par terre ninnu fɛ o bɛ sɛbɛnni kɛ k'a d'o ma mun bɛ na n'o ye bobokanw fɛ Fatumata Sanu b'a ta hakilinata di anw ma. Mɔgɔ fɛnɛ farafinna yan fɛnɛ an fakɛ n'an bamuso ninnu fɛnɛ ka ko kuma dɔ la n'i ka bana yɛrɛ ma juguya k'a ye i la mɛ i kɛra komi faga sa o t'i taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la olu ɲɛ b'a la n'olu taara n'i ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛna to ka wari bɔ olu fɛ wari tiɲɛni u bɛ mun fɛn yɛrɛ de ne yɛrɛ m'a lɔn fɛ donc o préféré ka to so ka taa pali fila san ka na d'i ma kuma dɔ yɛrɛ pali yɛrɛ tira mɛ o pali fila san ka d'i ma i b'a kun i ka bana yɛrɛ tɔ bɛ to ka juguya a ma kɛ komi fɛnɛ kuma dɔ wari tɛ yen dɛ mɛ wari in yɛrɛ bɛ yen mɛ farafin nin yɛrɛ. Sita Robugo fɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ kɛwale lo bɛ mɔgɔ bila siradara fila san na. N'i taara dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa sigi tuma dɔ i bɛ taa mɔgɔ caman sɔrɔ o ti fila kɛ joona quoi donc i b'i sigi ka sɛgɛn ni bana ka jɔn donc i préfère le ka so i bɛ taa wari fila yaala joona ka na ta i ka ɲi ka taa dɔgɔtɔrɔso la b'i filɛ mais n'i taara o tɛn'i filɛ joona tuma dɔw o bɛ mɔgɔ négliger yɛrɛ. O kelen kelen na Abdoulaye Sere min san tɛmɛna san 60 kan bi ale bi dɔgɔtɔrɔso bali a taga kun fɔ. Ale ko ni bon tuma dɔ bɛ yen dɛsɛ le bɛ mɔgɔw bilara parce que ni dɛsɛ bɛ mɔgɔw kan tu sɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la fulaw bɛ yala ka feere n'a y'a ye ni min bɛ fula min bɛ se ka mako ɲɛ ale ye ale b'a fana b'a san ka fari lafiya n'o tɛ vraiment tiɲɛ yɛrɛ la o to méditation ka fulaw san i kunfɛ ka taa ale tɛ ko ɲɛnama ye ale man ɲi. Tiɲɛ na ninnu dɔgɔtɔrɔ par terre ninnu Yaya Luge kɔni b'a lɔn ko ma ɲi ka fila sɛbɛn k'a di mɔgɔ ma nka a b'a kɛ. Carton filatigi man kan ka prescription kɛ mais toujours an y'a fɔ cogo min ni se ti mɔgɔ ye i bɛ sɔn ko bɛɛ ma donc o de b'a to an bɛ sɔn carton filatigi b'a fɔ k'i ka bana ni ko ni fila de b'a ɲɛ i fana bɛ o fila nin ta i bɛ ja gbaliya k'a ta n'ala y'a kɛ min ye. Olu carton dɔgɔtɔrɔ ninnu o b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ dɛsɛ bana dɔ kɔrɔ k'olu b'a fila kɛ. ɲɛ b'a la ɲɛgɛnɛ bana nin n'a bɛ mɔgɔ la ni tigi nana ye ala kama ni taara lɔgɔra n b'a fila sɔrɔ k'a d'i ma i b'i yɛrɛ fila kɛ fura parce que k'a mun na mɔgɔ caman yɛrɛ bɔra dɔgɔtɔrɔso la ni ɲɛgɛnɛ bagana ye k'olu taara pikiri kɛ ne bɛ taa fila san ka na d'o ma yan o b'o yɛrɛ sɔrɔ ne mɔgɔ minnu fila kɛ ɲɛgɛnɛ bana na fo i bɛ telefɔni yɛrɛ di ne ma mɔgɔ 3. Ka se k'a lɔ ka fila ta a yɛrɛ ma walisa ka taa carton fila ta a bɛ se ka fɛn min tiɲɛ adamaden na an ye Frank Awba sɔrɔ o ye pharmacien ye. Fila mana bana wɛrɛ wulila soit cancer soit insuffisance rénale soit hépatite an y'a ɲɔgɔn caman yɛrɛ lo ye ni paracétamol mɔgɔ caman paracétamol ta o fo ka taa hépatite développer o t'a lɔn k'a bɔra ale fila ninnu la parce que ale fila nin i yɛrɛ man kan ka kunu n'i ma dumuni kɛ a fila caman bɛ yen ten fila dɔw bɛ yen i bɛ se ka tromper k'o ta ɲɔgɔn fɛ par exemple n bɛna exemple dɔ ta i Zyloric ta ani amoxicilline o b'a wele syndrome de Lyell i fari bɛɛ bɛ kɛ comme ni tasuma lo i jɛni i bɛ ni goutte ye i bɛ Zyloric kunna i bɛ tromper wuli ka amoxicilline ta ka fara a ti kɛ. A kɔlɔlɔw ka ca i n'a fɔ Dr Frank Awba b'a fɔ cogo min. Duniya ni siyɔn kelen lo siyɔn fila tɛ an bɛɛ bɛ taara yɔrɔ kelen na an y'a lɔn don dɔ la kɔni an bɛɛ bɛna sa mais saya cogoya ninnu i yɛrɛ ka problème yala ka di i yɛrɛ ma nin o fana man kan donc comme pharmacien bɛ yen médecin bɛ yen a y'o kɛ a teriw yɛrɛ ye
i bɛ baro kɛ n'a ye i mana n'i bɛ fɛ ka fɛn fɛn kɛ i bɛ taa conseil yala fɛ a yɛrɛ bɛ diya médecin ni pharmacien ye. bi na dɔgɔtɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko carton fila ninnu ale ni ka fila yɛrɛ ta kunfɛ ko a kɛlen don ka na ni bana siyalɔnbali caman ye Burkina Faso kɔnɔ. Ni tu ali du Ouedraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. An bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye min mina lase Siyaka Tarawele fɛ. Basketi sanfɛcɛli bunagun kan Mali la monte ɲɔgɔndanw bɛ senna Kulukurukaw fɛ yen u bɛ kun cɛ ni septembre kalo tile mɔni wɔɔrɔ nata n'u kun cɛra a bɛ dɔn club minnu yɛlɛla première division na saison nata la o ɲɔgɔndanw de hukumu kɔnɔ kalanbulon dɔ sigira sen kan Mali Basketi Fédération ɲɛmayaso fɛ min bɛ dantɛmɛwalew kɛlɛli ko fɔ minnu bɛ tali kɛ cɛnimusoya walew la. Issouf Touré Union Sportive de Sévaré ɲɛmɔgɔ ale ka fɔ la sariya minnu tara fédération fɛ u bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka basketi lakana. A nana basketkɛlaw ko protéger de kama minnu bɛ basket kɛ les pratiquants parce que denmisɛnnin ninnu souvent somɔgɔw de bɛ n'u dama d'ailleurs la plupart u yɛrɛ de bɛ na u yɛrɛ ma mɔgɔ min nana a yɛrɛ ma e t'a dɔn i kɔni ɲɛ b'a la ten i y'a ta ten fɛn min bɛ ka taa musomaninw kun kan problème tɛ entraîneur dɔrɔn kan quoi problème somɔgɔw fana kan i den bila ladami la. Basketikɛlaw ka kɛ yɔrɔ lafiyalen ye o ye François Dako Segu Basketi Ligue ɲɛma ka hakilina ye. Adamadenw bɛ se ka don yɔrɔ min na ka bɔ yɔrɔ min na ka sɔrɔ jatigɛlen tɛ. Les pratiquants que ce soit les entraîneurs, les sponsors qui viennent et même d'autres personnes, les visiteurs, olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ yɔrɔ min na basketikɛyɔrɔ ti bingani kɛ yɔrɔ ye hali n'a kɛra ko ɲangili dɔ bɛ k'a la. N'an ko bingani wale Mali ye loi fɛn fɛn ratifié k'a fɔ ɲangata fɛn fɛn man ka kɛ denmisɛnninw na n'i y'o nin politique in lajɛ i b'o bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna na. Denmisɛnnin bugɔli denmisɛnnin nɛni ka denmisɛnnin bila condition de travail dɔ la vraiment a tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na olu bɛɛ b'a kɔnɔna na. I bɛ hakɛ to cɛnimusoya sira fɛ denmisɛnnin yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na cɛ ni muso bɛɛ basketi bɛ se ka kɛ yɔrɔ lafiyalen tagalen ɲɛfɛ denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔbaya kɔnɔ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la cogo min na o bɛɛ de ko don. Hali denmisɛnninw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bingani man ka kɛ mɔgɔ si kan denmisɛnninw fana bɛ se ka bingani wale dɔw ta ka se encadreurs ma ni politique in bɛ bɛɛ de protéger. Amadou Samake Mali Basketi Fédération ɲɛmayaso la ale ka baara ɲɛsin bɛ sariya kow ma a ye walawalali k'an ye. Bɛ fɔ a ma politique de sauvegarde contre les abus et harcèlement en milieu de basketball ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ ko sariya kisɛw talen don ka bila mɔgɔ minnu bɛ bingani walew ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ n'u si ma san 18 sɔrɔ ka fara basketi acteur bɛɛ lajɛlen kan cɛ ni muso i ye encadrement i tɛ encadrement hali ka se basketikɛlaw ka famille ma politique bɛ bɛɛ de concerné mɔgɔw k'u bolo da yɔrɔ dɔn min bɛ kɛ min tɛ kɛ u k'o dɔn u k'u yɛrɛ tanga ko nata kɛlɛw ma wa ni a ko kɛra nafɛn ye fana se ka a dénoncer u b'a fɔ o ma ko signalement rencontre in kɛra nimisi wasaba ye a nimisi wasa fɔlɔ ye mun ye mɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko an bɛ ka baara min kɛ k'a ka d'u ye u bɔra ka na filanan ye min ye mɔgɔw participer la débat la cogo min na o b'a yira k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔw sɔbɛla wagati fitinin kɔnɔ mɛ an sera ka kuma ɲɛnama caman lase mɔgɔw ma an kun bɛ fɛ ka kuma mun lase wa an tilala k'a f'u ɲɛna ko ni min sera i seyɔrɔ la bɛɛ ka kɛ kuma in fana lasebaga ye fɔ a seyɔrɔ labanw na. Ni kɔrɔ b'a yira ko ni mɔgɔ mana dantɛmɛwale ta ka ɲɛsin denmisɛnnin ma cɛ fara muso kan i bɛ ɲangi ni kalan sɔrɔli kɔfɛ wa. yanni kalan sɔrɔli yɛrɛ cɛ politique validela depuis le 10 mai passé k'a ta o don fɔ ka na se bi ma mɔgɔ o mɔgɔ ni i sɔrɔla nin kɛbali ninnu na mun bɛ an ka basketikɛyɔrɔ laciɲɛ sariya sɛbɛn taara i bɛ ɲangi o kɔni o duti kana mɔgɔ si minɛ fɔ ni bɔ ma ka kalama parce que an bɛ fɛ ka basketi kɛ kɛnɛ ye denmisɛnninw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ yɔrɔ min na denmisɛnninw bɛ se ka lasago kɔ yɔrɔ ɲuman sɔrɔ yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ se ka bin denmisɛnnin kan yɔrɔ min na denmisɛnnin ka kɛ i n'a fɔ a b'a yɛrɛ ka so kɔnɔ yɔrɔ min na an bɛ fɛ ka basketikɛyɔrɔ ko ye wa basketikɛyɔrɔ commencera ka ko ye déjà. Kalanbulon in kɛnɛ kan Mali Basketi Ligue mɔgɔw ka fara districtw kan olu yera VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don. Aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 24 30 47 16 001 20 24 30 47 16 aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ musow ni npogotigininw ka hakɛ o nafa ka bon an yɔrɔ kosɛbɛ o de la an b'a laɲini u fɛ u ka ɲɛfɔli k'an ye u ka hamina ni jɔrɔnakow la
Ni be dan sigi an ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ la min labɛnna Dadi Balawe fɛ ka kunnafoniyaw lase aw ma aw balimamuso Seinabu Ciro fɛ. An be sanbɛ da kɛ ka kɛɲɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali o san yɛlɛma bidonya ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, Ala ka tile hɛrɛ di.